Ka Kenya ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali baaraw ye dɔgɔtɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko association au cœur de la santé olu kɔni ye a ŋaniya siri ka na logo sabu siri o mun bɛ Kayi mara la ka i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya wale ta ka ɲɛsin logokaw bɛɛ lajɛlen ma logo min n'o ye dugu 19 ye nin jɛkulu kofɔlen ale ɲɛmɔgɔ Ayisata Kulibali ale bɛ a da don u ka nin baara kofɔlen in na ka ɲɛsin sigidaladenw ma. An ye nin ŋaniya in ta ka da kan kɛrɛfɛ dugu ninnu caman bɛ yen u mago bɛ lajɛli dɔw la nka u t'a sɔrɔ o de la an ye weleli bila docteur caman ma n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u ka se ka na degun fɛn fɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan ka n'u bɛɛ lajɛ. Consultation générale bɛ yen, consultation cardio bɛ yen, neuro bɛ yen, oral bɛ yen, denmisɛnninw ka docteur fana n'o ye pédiatrie ye olu fana bɛ yen. Sage-femme baden fana bɛ yen walasa ka wolonugu bon ani sin bon lajɛli kɛ. An nana ni fura baden de ye i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na ni bana fɛn fɛn yera min na docteur ninnu mana ordonnance sɛbɛn an bɛ furaw d'u ma fufalaki. Ni baara ninnu n'olu kolonbo karila logo malum kunu septembre kalo tile 22 a baara tɔw kɔni olu bɛ senna bi juma septembre kalo tile 23 logo sabu siri ale kɔni ale dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la o dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa n'o ye docteur Salif Bagayogo ye an k'ale kɔni hakilinata lamɛn i ka dɔn association au cœur de la santé u ka nin waleya in kan. A fɔ nin ye ko sɛbɛnba de donc san nin de bɛ kɛ nin baara min filɛ nin ye ka kɛ n'o ye jamajɛ consultation ye donc laɲini min b'a la o ye ka gɛlɛya min bɛ an ka sigidala mɔgɔw kan ka gɛlɛya ta ka bɔ yen kɛnɛya hukumu kɔnɔna la parce que an bɛ samiya de la gɛlɛyaw bɛ yen wari tɛ mɔgɔw bolo donc ni nin jamajɛ consultation nana ni bana yera mun na fura bɛ di bon a bɛ ne dɛmɛ n ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a permettre gɛlɛya min bɛ banabaatɔw kan gɛlɛya ka ta ka bɔ kan. Musow mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛnninw olu kɔni camanba de y'u senfa ka se nin kɛnɛ kofɔlen in kan wa dɔgɔtɔrɔw olu y'u jeniyɔrɔ fin mun ye k'u lajɛ u ka banaw la ani ka furaw d'u ma fufalaki banabagatɔ minnu kɔni n'olu sera ka nin lajɛli ninnu kɛ ani ka furaw sɔrɔ u b'u ka nisɔndiya ɲɛfɔ ka ɲɛsin association au cœur de la santé ale ka nin waleya in ma. An bɛ kɔntɔn ale ka wale ɲuman dɔ ka duwawu kɛ ye sanki k'ala ko yi tan bɛɛ lajɛlen wala yɛrɛ mɛnu ni di tɛ ma ala ka kɛ jarale yɛrɛ te ala ma dumɛ la silo ala ka jangarol kɛnɛya. Nin tɛ a san fɔlɔ ye nin jɛkulu kofɔlen in n'ale kɔni bɛ nin wale ninnu kɛ ka ɲɛsin sigidaladenw ma u b'a kɛ Bamakɔ u b'a kɛ Kayi ani jamana fan tɔw la wa u y'a jira k'a fɔ nin tɛna kɛ a laban ye san tɔw la u sen na ye nin baara ninnu na. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ logo sabu siri.